Ah, Alombori. Adi. Tanatale. Ah, malolo de ake. Alabri bramso gase dem soro. Oh, Akele. Anyala bargalale, kalu binoro tele tenno. O fana trai kona konna jagmata nyinen melanye. Akele mra nyina ba mina wolo ne de. Ah, malolo de. Ah, mi bor las na wona wala sta no ga fo ci fo nyina. Mbame. Oh. Da blog no te ko mo la jagmata nyinen mela. Intre ma nyine brevle ba mine ka yira la sena na la tintina dana. Ah. Ma, ali fana tila. Ma. Ah, mangan. Comme nyame ki muso jigila o. Na ni buruma fara ga dima ko. Ah, ke sami. Abba kelelan buruma fara ndiale ni fasai. Ah? Oh, ke la beniro. Ala jimi feflodi. Okay. Ne kota di. No, ele sami. Ila kado ni diale ni ko sebe. Ay fala ni yere le mako kado foite ni bula. Kama sara ma den kama ga sanya lo. Oh, ile bari hagro to dembran na sanya koro. O bene o diale nye. Ini ke ni baraji. Ala chama bla noro. Amin. Ala kan ni bisa bolena. Ah, ba ara ma dia rele ni di. Oh. La de maro. Amina. La na kanza. Ami. Ala ga domne. Amina. Ini baraji. Ba. Ilo banye atakara don sokono. Yani nya chama kana ta kai ka lo. Mo ba ka do de dembran ma ta kana ma ga to ala bomo na. كم واري نقوم نملي والله سكي نو Eh, Flage. Marcel. Ouais. Ika kano. Wallahi basité. Pour basité. Wallahi basité. Dimma yadu. Pour basila. Alhamdulillah. Haba. Barakallah. Chay siglen do kelene. Ay, siglen no sana na suya be no. Ibi ko to maka fianta. Ne pataka kilimi wallahi. Wallahi. Afo ni ne mako alason. Alason do. Awo nako. Ni ninu me bolo o kuma na ibna selibo ni ngena wara. Flage eta kalma ka fogo seli fula de be sisan wa. Seli fula wa? Ah, tuko di ta. Aw labeni do ka seliba kono. Allah ye seliba were di aw ma tuguni. Alhamdulillah rabbil alamin. Maninga muso de jigina. Ah, yere fonye wallahi. O seliya. O seliba de wallahi. Donc ni min kesi sa. Ni se fa piripiri. Kata tulu. Anye couscous arabe do nyini. Awo. Wala sa kata di meninga ma. Oh, ibito di kadola. Adenkera muyere. Denkera muso de muso gemamba. Alhamdulillah rabbil alamin. Denkera muso. O koni. O ye ne muso. Ne modelo. Maningati ne dewa. Oui. O kera ne muso. So ne ngwe bani jini no. Bibi ala e jina na maninga koni o ye on demi. Oh, ni o de on kera de muso mani. O ye ne muso. Oh, comme eko muso nye e muso de. Oh, c'est ça e be cadeau fla de kede. Cadeau fla. I muso ka cadeau. Ani jibato cadeau. Allah, Marcel. On flow free. Cadeau ta ka di muso mamun jigina. O chama mbade bo on fe. O mangela on. O mangela on. La be non. O mana ami misi bele ba do so ko nyini. Allah. Atema. Ko be be nyana ko sisa. Ibe minanta ami teme sokono. Nante mena sokono ame me cadeau ta ameta maninga. Oh, ameta efe folo. Ibe cadeau ta. Ameta ibe kono dala ameta. Ya. O ti basi Flage. Ayo basi. Mana angata ka. Cadeau ni ko abi nyana ko sisa. No, mi fi. Ami so dale be so bi da.
Allah. Salam alaikum. Demba ya bidi. Basite. Aga kene. Basite. Basite. Marhaba. Barakallah. La ne kan sigi yande. Ayo di ba de kisige. Ni dia. Allah. Allah. Maninga. Aja di mana? Akala chebaro don ne beta cousine bi plani bai. Ne dori. Okay. Aya ta ko musugere do. Maninga. Ko ni mamoro ni mana? Wallahi barake. Alaka baro. Alaka nakanja. Ka buwa nona chama. Je alaka dogonu ke tu. Ke alaka kuyo. Enya mana demwe kadi demwe. Kadi de. Wallahi demwe ni kwani akafuza wallahi. Maninga ne re mi soro. Je fentinga nusonga diu. Tiens. Dengura ko ni soro le. Ne ya jate mene. Dunadina. Koni ça. Voilà, ani couscousu. Imaya. Voilà, ani au carton. Et quand quelqu'un m'aura bissimila. C'est ça, il va pour qu'il va t'en acquérir de la carton. Bah, quand nous sommes d'accord, oui. Ramadan era leten. Ele brani ni tulu ani couscous rabuni di. Ramadan ti se kanya baloko. Ramadan di kidi banki tuya fe ki banki tuli kanga yan fe ni ale kono fala ni. Wallahi. Goma. Bro kele ne fo sam ni na se sam no. Ale brana ni den ko mana ani den na nyaga na ta fondi. Sanya. Ramadan kanga na sanya. Imame ki sanya fe na kuma fola kanya di kono fala ni. Wait, ya wallahi. Mais amini bela flage. Ali brani. Alors, est cadeau. Cadeau wa? Nena ni cadeau. Cadeau ne bolo wallahi. Flage nene ena na nyo fe ne ma fuye e boloke na ne cadeau. O ma gina fa de bibola. Marcel ne afo cadeau be ne bolo cadeau be ne bolo. Marcel problème to di. I do follow my cadeau be ne bolo ne ya ti fuela ko cadeau abi ne bolo cadeau bi. Allah, il fait ça. Ne na fi ko cadeau be ne bolo. Cadeau be ne bolo. Sinon e be bani jini ko de la. Ne na ne sigi ko cadeau moye. Il dit son. Allah, Marcel. Cadeau be ne bolo na fi ko cadeau be ne bolo. Cadeau be ne bolo. Cadeau bi bolo aba ngai be. Cadeau bi mi. Mena kuma kele fi. Kabini Allah dienda. Maninga oye flow kadeni kayle iloba ntala de dila morongula la ntala de aywa e bala ko bani chini ni ne ka madam wi ne ka madam ko ni musa kura ko ko de na pleni ne ma waro ni war jaman dun ni ko sabla wallahi kado de ne wuro kado ne ka kado be no maninga wallahi ne ka kado yi ibi ni pare bolaga amana sanwa sanu kon ne do wallahi mana flage ko bage ne flyer yere de mani no ko ni fa oy ne sanu play wallahi flage ne mu mais sanu le do diga ifene ça flage eni ala na kreke Marcel ne ko ni ye maninga ye yoro ni matiga ya bolo adongo maninga tebe wallahi wani maninga obe ni feka teme sanu ga wallahi me odo done maninga yere ma foko Samira ananani teme sanu ga minanu no yo sanu yalani Marcel manani balo yo on deni kono adama de ni bi ke fin on fin ki yere ye folo ni kera yere o ya be bani mo na mara ne nono kana ni nona ne te kana fila fe de na maniga de wallahi ibana ni tiga ibai abe ka tiga ni nyimi dono abe ga nyimi ni kamera bona dina ile kamera avec ma mi fo tabi an ka flaga dama kuma ni ma fo ni ana ma dem ba kenyo ni me yekire abba ma bana nodi bene hakilla o kuma ala ka dimbal kana kanja ala ka bolo farataka ahaba ngane e para me parati ijibado de pensoro de tele ni iba plan ne ka madam mo ne ni yano kana ni dunde nini banani do rasa basite